Ambalmo oninyantma obalam so Madame Cicera Mata Sissoko ana uba tantira kabo Atlanta États-Unis bi mina ni video ke share kolo ani share budi kan mentanyara babi ronyi nga ye share kolo share bu mo be fika share marake ikon ba ke fenro de kama so aka fanda iku fere obi aka budi me ka fere mentaneta famu buni kolo era sigile me nyon kan chugomi a bara be gele iban parce que ni ya ibe dumini di shema ka to aka bunya o ka so ka do bunya yere be ke chugodi dumini be ke buye chugodi dumini be ke shefan chugodi maintenant ni ma chere falikolo famia aka gele iko famia alla nya fori nya o de kama mba dam ne nu ne pour ka ta chere kona ka fam apse ye be she do dogo ko ba nyimi ba kulo du me feno bi ma famu a biologie a tabolo yere bulo mimba to yere ka famia ni ba barake ibo ke chugomi même na kuma fen fladika a kolo na bu amba fuma ko système structurel o kore fen mi be fari kolo dama parce que ni e bu ni suko kono bo shela bana donc pour que ambo ke parce que kolo ni bu a bebe ke walsa shebe dumini mi ke akase ka nafa chama nyana amba fam ko maximiser l'efficacité de l'utilisation de l'énergie pour le vol parce que chèque era pani de kama pourquoi chebe pan parce que na ma pan pour kono fen ba du donc ni fen be adamadena ou be shela ou be bagan bagana abe vi abe balo fen kele ne kama ka ni matarafa folo donc ni matarafa ni fen bi to la abe fanga be du la folo fen mi ba to kono fen ta du donc bu ani kolo o dlani me ka dlani kegoya fana ye pour que akase ka nafanya e ka se ka pan mais on era ka monde la na me agriculture ka on me che buna pour que anga duni mais chere ma ke duni kama donc am tani che ka kan folo chere ba ke min kama am so ka do mo ba ke min kama mais tanga tari che kolo folo boni che kolo jatemina yera na adama den kolo bole ngolo ba la ko mi mo kamba la kama mi ko me ambulo asemi ko ma enseigne ya disi kolo yi kera kolo kokolo o bede ni parce que ya jatemina kolo chukwa be kilinyi ga différence doni be an che atoko mi mo kolo ni she kolo fendo ba an fara ka bo nyogona minulu fana de nyefo sisa fen folo kolo do bi mi be kan yan fana bo adama dena ale kolo be ko mi mo kama kun kolo fitin ne do auna me shere la bilba do parce que shebe pan aba kama wuli ka jigimina afanga ka bo amado ifuka ka kolo wera soro mi bo mine o kolo to ko kora koid o kolo be munke abe she de me panina muna ambo fo parce ni ta famu ko kolo be shela ibina amiri ko kolo wera do alors ko kolo te mo la o be shela absa ke ita famu pourquoi o kolo bi maintenant ni muntu ni sheka ni e sheka nda ta abe ko mi s abe ko mi femi do ni no katla ka bo kofe muna sheka mete parce ni shebe tama ube nu pana doni nu bu chu ni ka make s abe kan kari ore la kan jege no ka kokomi s wasa ka se ka pani na be chundu ma ka se ka chunu ka shoko kana taka ka kulu zebena ani kokolo fana o doni me nyogona okay ko pourquoi parce que ni kokolo ma do nyogona akolo be kari juna mais da che kolo aka fegen fana kosobe parce que na ma fegeya shebe grinya panima ani fana she o wode ba kolo fana kono awo abe komi abe sheto akasika ninekili yeah parce que ala adama den yera sani mo kungulota ite ni nun kono nake kolo bi mi finye de bu kono abe ko wode ba kono ni bi nga ninekili imet mala ni do na avion kono iklo be fa fiana obe ni murabi da komi inu fale be fiana parce que fiye de bi kungulu kono e ba fa mako sinus bi minet mala e ba fi kungulo bi numbe ni mura yemine parce que wo mi mbo kono inu kono ani ten kono obi komi o konna de be infecté no infecté do be kunuli comme fiero bi samay kuna bo chef na wo le ba kolo kono abe minke abato akase ka ninekili o le la hani wo bo chef kolo la expérience be ke abe se ka ninekili na kolo o kolo amba fuma ko les eaux pneumatiques quoi français là maintenant o kolo bola a bolo kolo bola a kaman kolo bola pour un clavicule ana dishikolo maintenant ni fana akokolo ulu bebe minke finye wode bu kono mi bato abe shed de me kanine kili
donc kolo tɛ kolo dɔrɔn ye k'a fɔ a bɛ sɛ minɛ kolo bɛ komi a fogo fana parce que kolo ni fogo bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛ la maintenant n'i y'a jateminɛ fana kolo wɛrɛ bɛ sɛ la tuguni an b'a fɔ ma ko o médulaire ok o bɛ mun de ɲɛ olu kolo a bɛ komi calcium de b'u kɔnɔ pour que ni sɛ bɛ fan da o calcium ka se ka sama ka bɔ o kolo kɔnɔ ka taa kɛ ka sɛfan datugu parce que sɛ bɛ dumuni min kɛ ani a kolo yɛrɛ ta calcium o de bɛ fara ɲɔgɔn kan don o don ka se ka sɛfan di donc o médulaire ni o de bɛ calcium di ni sɛ bɛ kan ka fan da donc n'i y'a jateminɛ sisan a bɛ ɲini ka na calcium min bɛ kɛ ka kolo ka se ka sɛ dilan calcium hakɛ min bɛ bɔ kolo kɔnɔ o bɛ komi a tilancɛ de maintenant tilancɛ min bɛ kɛ ka kolo sɛ yɛrɛ dilan o ye min d'a ma don o don o de la sɛ min bɛ fan da i kan ka koki k'a ka dumuni na i kan ka calcium k'a la walasa sɛfan fara o bɛ bɔ ni calcium ye o ka se ka don a ka dumuni na a n'a kolo bon ni sɛfan ni ye dumuni bɛ sɛ ma ni calcium ma bɔli kɛ a bɛ caman sama ka bɔ kolo la n'a y'o bɔ kolo la kolo bɛ fɛgɛya a kolo bɛ kari parce que fan bɛ bɔ kolo de la ani dumuni min bɛ kɛ o de la sɛ kan ka calcium caman di minnu bɛ fan da pour que don o don a ka se ka fan kelen da maintenant pourquoi kolo bɛ yen kolo kɛra yen fana wasa ka se ka bu nɔrɔ kolo la o de la an b'a fɔ ma ko skeleton maintenant bu yɛrɛ tɔgɔ ko les muscles squelétales pourquoi a fɔ skeletal parce que a bɛ komi bu min nɔrɔlen bɛ kolo la an bɛna bu wɛrɛw fɔ minnu tɛ kolo la pour que a k'olu fana faamu n'i ye jateminɛ sisan kunkolo yɛrɛ kolo dama o bɛ sin ka 23 bɔ sɛ la a n'a disi kolo a n'a galaka kolo ani a kɔ kolo maintenant pourquoi an b'olu bɛɛ fɔ parce que ninnu bɛɛ kolo de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka sɛ ka dumuni ko ɲɛnabɔ parce que dumuni bɔ kolo kɔnɔ ani ka se ka sɛ bu an b'a fɔ ma ko muscle olu bɛɛ ka se ka nɔrɔ a la n'i ye sɛ kolo jateminɛ ani adamaden kolo ni komi mɔgɔ disi kolo de i disi ni i scapula kɔ komi kɔ kolo kɛrɛ kolo ani kan kolo ninnu olu bɛɛ bɔlen don mais n'i y'a jateminɛ sɛ kolo wɛrɛ faralen ba kan an b'a fɔ ma ko kɔrɔkoyi o bɛ komi nin kolonin dɔrɔn de munna parce que nin kolo b'a dɛmɛ a ka pan an kan k'a faamu parce que nin ye pan kolo de ni nin kolo karila dɔrɔn a kaman bɛ kari sɛ bolo fana ani adamaden bolo bɔli a yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ ye kolo kelen sugu de u bɛɛ bɔlen don komi n y'a fɔ sɛ kolo ale ka fɛgɛn mais kolo kelen de don an bolo ɲɛfɛ sisan kolonin 2 de bɛ yan ok o bɛ sɛ fana na maintenant ni bolodenninw fana ta a bɛ komi bolodenninw mais dɔw nɔrɔla ɲɔgɔn dɔrɔn de donc sɛ kolo ani mɔgɔ kolo bɔlen don kosɛbɛ n'i ye kɔ kolo fana ta adamaden kɔ kolo 3 de bɛ mɔgɔ kɔ la mais sɛ kolo o ye kelen de parce que u y'a kɛ kelen ye évolution na pour que n'a y'i cun a kana bɔ ɲɔgɔn na wa fana a ka fɛgɛya a kana kolo kana caya fari sɛ sen fana n'i y'a jateminɛ a komi adamaden sen mais i y'a jateminɛ sa sɛ bɛ komi ale bɛ taama sen nɔnkunw de kan parce que n'i ye nin kolo in ta sisan komi nin tibia ni fibula o de ye nin kolo in ɲɛ ta donc sɛ sen an bɛ taama yɔrɔ min kan dugumala la sa o de bɛ komi nin donc sɛ bɛ komi ale bɛ taama a son nɔnkunw de kan quoi maintenant n'i ye nin jateminɛ sa n'i ye sɛ kolo ta sisan k'a bɔ i b'a ye wo de bɛ kolo kɔnɔ de nin wo ninnu fiɲɛ de bɛ don a fɛ ni sɛ bɛ ninakili a fogofogo a n'a kolo olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na walasa ka se ka fiɲɛ caman ta maintenant pourquoi an bɛ kuma sɛ kolo kan parce que bana caman bɛ sɛ minɛ n'a bɛ fan da n'o y'a sɔrɔ a bɛ dumuni min kɛ ni calcium ma bɔ fo a ye a tɔgɔ de kolo sama a ye calcium diya sama ka bɔ kolo la donc an b'a fɔ ma ko rupture par fatigue o kɔrɔ ye sɛ bɛ fan da jɔ n'o y'a sɔrɔ calcium caman ma d'a ma parce que a kolo nafa a tɛ se ka bɔli kɛ ka se ka sɛ fan nafa ka se ka fan dilan min fan datugulan calcium min bɛ kɛ ka datugu n'o bɛ bɔli kɛ ani an b'a fɔ dɔ fana ma ko rachitisme o kɔrɔ ye ni sɛ dɛsɛra ka calcium ta k'a don a kolo kan ka kolo fanga d'a ma donc sisan a sɛ bɛ se ka bali a tɛ se ka taama o de la ni sɛ ye fanda daminɛ a bɛ dɛsɛ ka taama bari kolo diya min kan ka bɔ calcium min kan ka bɔ kolo la n'o tɛ bɔli kɛ kolo bɛ fɛgɛya o la collagène bɛ komi jurukisɛ o dɔrɔn bɛ to a la a bɛ maga a bɛ komi bu donc sɛ tɛ se k'a jɔ ka taama o kan maintenant filanan an bɛna min fɔ o ye sɛ bu ye mun de la an b'o fɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ sɛ mara ka se ka bu caman sɔrɔ la
o kɔrɔ y'a ye de i y'a dɔn bu yɛrɛ bɛ former cogo min n'i ye sɛ ta muscle hakɛ min b'a la a bɛ muscle 175 bɔ 175 muscle maintenant bu yɛrɛ kɛra sɛ yɛrɛ kama mun de kama a fɔlɔ o ye taama de ka se ka bouger muscle kɛra o de kama bu kɛra o de kama donc a ma kɛ dunni kama mais an b'a dun mais a kan ka fɔ olu yɛrɛ y'a kɛ fɛn min kama a filanan a b'a to sɛ fari min ka kalan a bɛ kalaya sɔrɔ a la kalaya in bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn sɛ bɛ dumuni min kɛ a b'o de dumuni digérer o dumuni diya o de bɛ taa ni an b'a fɔ min ma ko des macromolécules o ye dumuni diyaw de ye a diya sugu naani de bɛ yen an b'a fɔ dɔ ma ko protéine o ye sogomafɛn lipide tulumafɛn carbohydrate sukoromafɛn ani an b'a fɔ min ma nucleic acide o ye adamaden yɛrɛ ADN a yɛrɛ programme min b'a kɔnɔ o kisɛdenninw ye donc n'i y'a jateminɛ bu dilanna sɛ yɛrɛ kama walasa a ka se ka funteni de sɔrɔ a yɛrɛ la ani fana ka forme d'a yɛrɛ ma ani contour an b'a fɔ min ma forme k'a yɛrɛ dilan k'a yɛrɛ yɛlɛma cogoya dɔ la pour que i ka se k'a fɔ nin sɛ ka bon a ka dɔgɔ donc bu kɛra o de kama maintenant bu sugu jumɛn de bɛ yen bu sugu ka ca n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ min ma ko muscle lisse o kɔrɔ ye bu min sɛ yɛrɛ t'a contrôler n'i y'a ka appareil digestif ta o kɔrɔ ye sɛ bɛ dumuni kɛ dumuni bɛ jigin yɔrɔ jumɛn a bɛ taa kan kɔnɔ an b'a fɔ de ma ko œsophagus o ye kan kɔnɔna ye a bɛ jigin dumuni yɔrɔ fɔlɔ a bɛ fɔ ma estomac a kɔnɔna fɔlɔ la ka jigin filanan ka sɔrɔ ka taa intestin na kɔnɔna nugu la ka sɔrɔ ka jigin ninnu bɛɛ n'i y'a jateminɛ dumuni bɛ bouger a kɔnɔ de dumuni bɛ bouger mun na parce que muscle de b'a kɔnɔ mais ale muscle sɛ t'o contrôler a bɛ mɔgɔ t'i ka digestion n'i ye dumuni kɛ sisan e tɛ se k'a fɔ dumuni ka yɛlɛma cogo min kɔnɔ a bɛ k'a yɛrɛ ma dɔrɔn de donc olu de muscle lisse don parce que muscle involontaire do kɔrɔ i yɛrɛ t'a calculer k'a fɔ i bɛ min kɛ n'a ye mun de la nin c'est important parce que an bɛna dumuni ko kuma fɔ an bɛna fɔ sɛ ka dumuni bɛ tilan cogo min n'an m'a dɔn sɛ kɔnɔna yɛrɛ bɛ cogo min a dumuni dilan bɛ gɛlɛya ma parce que an t'a dɔn dumuni bɛ taa yɔrɔ min a bɛ jigin cogo min a bɛ taa yɔrɔ min donc mais an bɛna appareil digestif fana kuma fɔ bi n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn a yɛrɛ dilanna min ye muscle o de la n'i ye dumuni kɛ sɛ kɔnɔ ni cɛ ye dumuni kɛ a bɛ jigin ka taa a bɛ jigin a yɛrɛ ye parce que muscle ninnu bɛ bouger ka dumuni bouger ka dumuni yɛlɛma a bɛɛ bɛ kɛ parce que a bɛ se ka bouger de maintenant pourquoi an b'a fɔ muscle lisse aussi péristaltisme o kɔrɔ ye dumuni bɛ bouger ou bien hali ni ye appareil reproducteur ta sisan ni sɛ fan dilanna fan bɛ kɛ ovaire kɔnɔ o ye fan dilanyɔrɔ ye sɛ muso yɛrɛ kɔnɔ ni fan in bɛ taa an bɛ taa kuma nin kan an bɛna video kɛ nin kan mais fan bɛ jigin nin kɔnɔ de mais nin tube min ɲɛ b'a la nin sira in kan muscle ninnu a bu in bɛ bouger de a b'a bisi de ka bɔ dɔɔnin dɔɔnin o bɛɛ bɛ kɛ parce que a bɛ se ka fɛnw bouger hali n'i ye cɛw fana ta olu fana sperme fana bɛ bouger ka taa n bɛ kan ka nin bɛɛ fɔ parce que bu dilanna pour que ka fɛnw la munumunu de ka fɛnw la yɛlɛma donc o la nin bu in an b'a fɔ ma muscle lisse o kɔrɔ ye bu dɔ min a tɛ se ka i tɛ se k'a contrôler ani fana a dusukun nin ye cœur de nin ye sɛ dusukun de o fana ye bu sugu dɔ de donc bu sugu saba de bɛ yen min bɛ kolo la min bɛ kɔnɔnafɛnw na ani min ye dusu ta ye an b'a fɔ 3 muscles squelettique lisse ani cardiaque o muscle saba de b'a to sɛ bɛ se ka fɛnw bouger a yɛrɛ kɔnɔ n'o fɛn saba tɛ foyi tɛ bouger sɛ kɔnɔ tuguni a bɛɛ b'a jɔ a place la o de kama an b'u kuma fɔ parce que nin de la i bɛ se k'a dɔn dumuni bɛ taa cogo min jeli bɛ taa cogo min n kan ka mun di fura bɛ di cogo min o bɛɛ bɛ kɛ parce que i b'a dɔn ko fɛn dɔ de bɛ bouger a kɔnɔ nin ye sɛ dusu ye ani hadamaden dusu man jan ɲɔgɔn na a bɛɛ ye kelen a ka baara ye ka joli pomper walasa joli ka taa fari bɛɛ kɔnɔ ka taa dumuni di parce que n'i ye dumuni kɛ dumuni bɛ digérer i kɔnɔ dumuni diya o bɛ don i jeli fɛ dusukun ka baara ye fɛn kelen de k'o di bisi walasa jeli ka taa yɔrɔ bɛɛ a ka taa dumuni di cellule bɛɛ farikolo kisɛ kelen bɛɛ ban walasa sɛ ka se ka bonya maintenant n'i ye muscle squelettique ta an b'a fɔ min bɛ nɔrɔ bu la kolo la an b'o de dun donc o de kama an bɛ sɛ mara sɛ bɛ mara bu ani fan de kama parce que an tɛ kolo dun donc o de kama an bɛ kuma o kan parce que bu in bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn de bu in bɛ former cogo di de donc an bɛ sogo min dun don o don an b'a fɔ de ma ko muscle squelettique ale muscle in ale de b'a to ale fari bu in ale de b'a to sɛ bɛ se ka bouger ale nɔrɔlen bɛ kolo la o de b'a fɔ ko squelettique parce que a bɛ kolo la ale bu kelen ale sɛ bɛ se k'o dɔrɔn de contrôler ni sɛ bɛ fɛ ka wuli ka taama a bɛ se ka minnu kɛ a b'o dɔrɔn de contrôler pourquoi bu kɛra sɛ la a kama kɔni bɛɛ b'a faamu k'a kɛra pour que a ka pan munna a bɛ pan parce que n'a ma pan kungo kɔnɔ fɛnw b'a dun a bɛ sa donc fɛn bɛɛ dilanna i yɛrɛ matarafali de kama fɔlɔ o de la o kɛra ten mais mun de la an b'o kuma fana fɔ parce que ale bu min b'a to sɛ bɛ pan n'i y'a jateminɛ n'i ye sɛ ta k'a lamɔ sisan n'i y'a sigiyɔrɔma 4 sigi sigiyɔrɔma 1 o bɛ bɛn sɛ disi dɔrɔn de ma donc disi bu sɛ nafa n'i bɛ fɛ ka business kɛ sɛ la nafaba bɛ bɔ disi de la o de kama disi an b'a matarafa
a belebeleba a tɔgɔ ko pectoralis major a fitinin tɔgɔ pectoralis minor o ye pectoralis kɔrɔ disibu quoi a disibu belebeleba a disibu fitinin pourquoi an b'o fɔ parce que mɔgɔ caman bɛ n'u ye sɛ mara nin disibu kɔnɔna in de bɛ toli dɔɔni parce que ale baara ka gili kaman bɛ dépend ale la donc a bɛ baara caman kɛ tuma dɔ ni fanga tɛ kaman na ka baara kɛ a bɛ oxygène sama ale yɔrɔ bɛ toli donc n'i ye sɛ mara kɛ n'i ye sɛ faga ale bɛ toli joona o la i b'i kɔlɔsi ale la kaman muscle filɛ sisan an b'a dɔn kaman ka di parce que kaman tulu caman b'a la n'i y'a dun n'i y'a yira a ka di kosɛbɛ an b'a fɔ ma ko viande dark meat ko Amérique par exemple n'i taara fɔ ko white or dark meat parce que tout simplement ale ka di diya caman b'ale la tulu caman b'a la parce que tulu ka di adamaden kunkolo ye donc an b'a fɔ fana n'i ye sɛ mara kɛ sisan dɔw bɛ sisan ko olu bɛ sɛ kaman dɔrɔn de tigɛ k'a feere k'o jiran yɔrɔ chicken wing bɛ Amérique yɔrɔ caman bon Mali fana a bɛ se ka bɛ aile de poulet donc munna parce que n'an bɛ sɛ mara kɛ dɔw ka sɛ mara bɛ kɛ kaman de kama dɔw b'a kɛ disi kama parce que compagnie min bɛ sɛ mara u b'a feere k'i k'a kɛ fɛn min kama nin ye muscle saba de ye k'a ɲɛfɔ dɔrɔn sɛbu sugu saba min nɔrɔ bɛ kolo la an b'a fɔ ma ko sérétique min ye dusu ta ye cardiaque ani min bɛ kɔnɔnafɛnw kɔnɔ a saba bɛɛ bɔlen don mais kelen tɛ o de la n'i y'u dun a jɛw fana tɛ kelen ye o de la ale sɛ sugu la sɛ disi ani disi o b'a fɔ ma ko viande blanche sogo jɛman ani sɛ tuluma o y'a woro n'a kama ye olu jɛya tɛ kelen ye parce que kelen bɛ yen tulu caman b'ale kelen bɛ ale bɛ komi bugirima bɛɛ n'i ka gu de don dugu dɔw la sisan mɔgɔw bɛ viande jɛman in de fɛ parce que olu fɛ tulubaw t'a la tulu man d'u ye mais dugu dɔw la kaman ka d'u ye parce que tulu b'o la a bɛɛ ye ni mɔgɔ digira min na donc n'i y'a jateminɛ sisan myoglobine o bɛ komi sukɔrɔ sugu dɔ de bɛ sogo kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ parce que o b'a to fana oxygène caman bɛ kɛ sogo la o yɔrɔ ninnu b'a to o bɛ oxygène caman ta pourquoi o bɛ kɛ parce que bu bɛɛ n'a ka baara de don donc n'i ye bu fana dun sogo dun a diya tɛ kelen ye munna parce que a baara tɛ kelen ye kami sɛ yɛrɛ la kaman filɛ sisan i b'a sɔrɔ tulu caman b'o la myoglobine caman b'o la alors que i b'a sɔrɔ disi bu filɛ sisan ale jalen tulu caman t'ale la ale couleur jɛlen don tuma caman sogo jelisira caman t'ale la donc o ka di dɔw ye parce que olu fɛ c'est pas riche fanga diya caman t'a la par contre dɔw wings ka d'u ye parce que c'est riche a fila tɛ kelen ye parce que a cogoya yɛrɛ tɛ kelen jolisiraw tɛ kelen ye sukɔrɔ min b'a kɔnɔ o si tɛ kelen an b'a fɔ myoglobine komi fɛn min b'a to sogo bɛ kɛ sogo ye donc c'est important mɔgɔw k'o faamu maintenant an bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ sɛ bu a n'a kolo kan an b'a fɔ ko ni sɛ i ye sɛ mara kɛ sisan n'i ye sɛw bila i m'a ye sufɛla la u bɛ sunɔgɔ ni adamaden n'i k'i bɛ sunɔgɔ i jɔlen i bɛ bin parce que i fari bɛ sa i kan mais sɛ tɛ bin n'a bɛ sunɔgɔ la a jɔlen parce que san'a ka sunɔgɔ a bɛ komi kile de b'a muscle a b'a muscle sɔgɔ ni muscle sɔgɔra a tɛ bouger hali n'a a bɛ sunɔgɔ la a fari tɛ yɛlɛma yɛlɛma donc o bɛ sɛ la o de la sɛ bɛ se ka sufɛ a jɔlen a bɛ sunɔgɔ la a t'a sigi parce que n'a y'a sigi warabaw ni a tɔgɔ de fɛnw tɔw bɛ n'a dun donc kɔlɔsili dɔrɔn de don pour que a ka a ɲɛ yɛlɛ a jɔlen to walasa u kana taa minɛ k'a bɛ to u kana taa dun donc o kɛra évolution na pour que k'a yɛrɛ protéger maintenant n'anw bɛ ninakili sisan n'an bɛ ninakili ka ninakili bɔ muscle dɔ de b'a la komi bu sugu dɔ de b'an disi n'an kɔnɔ cɛ min b'a to an disi bɛ bisi ka fiɲɛ bɔ ka jigin ka fiɲɛ jigin o tɛ sɛ la sɛ bɛ min kɛ sisan a b'a muscle a farikolo bu de utiliser ka se ka fiɲɛ ta ok maintenant muscle minnu fana bɛ sogo a golo kan o b'a to a sɛ si bɛ se ka wuli k'a jɔ donc tuma dɔ la n'o y'a sɔrɔ a sɛ si kan ka wuli k'a jɔ muscle dɔ b'a bolo min b'a jɔ a bɛ komi adamaden farikolo yɛrɛ fari ka si bɛ ta i kan olu fana si bɛ ta i kan parce que muscle dɔ b'u golo kɔrɔ min b'a to sɛ si bɛ se ka jɔ maintenant ani muscle fana wɛrɛ bɛ sɛdennin na ni a kan ka tɔrɔ a yɛrɛ b'a yɛrɛ la tɔrɔ o de la ni sɛdennin b'i bolo n'i bɛ kan ka sɛ tɔrɔ sisan sɛfan tɔrɔ n'i y'a kari n'i y'a dɔn k'a bɔtɔ la n'i y'a kari dɔrɔn sɛden bɛ sa mais i b'a to a yɛrɛ k'a kari parce que muscle dɔ de b'a la bu dɔ de b'a la min b'a to o b'a kan na a b'a da la ni n'a ye sɛfan ci k'a yɛrɛ bɔ a bɛ balo o la o de la hali ni sɛfan ma se ka éclos n'a ma se ka tɔrɔ i kana a tɔrɔ i b'a to f'a k'a yɛrɛ tɔrɔ parce que sɛfan min ni mɔgɔw y'a tɔrɔ ale sɛfan tɛ balo kosɛbɛ maintenant n ye nin bɛɛ fɔ ye mun de kama parce que n'i y'a mɛn i bɛ sɛ mara kɛ i bɛ kolo valeur dɔn i bɛ bu valeur dɔn maintenant i b'o bɛɛ kalan mun kama parce que n'i y'a dɔn ko kolo fiɲɛ b'a la n'i y'a dɔn ko ni sɛ ye dumuni kɛ dumuni dɔrɔn tɛ sɛfan bɔ kolo min b'a la déjà dumuni caman bɛ bɔ kolo bɛ komi compte bancaire quoi min wari b'a kɔnɔ n'i mago b'a la i bɛ taa ta donc kolo fana bɛ komi yɔrɔ min fɛn maralen bɛ yen
calcium mineral wɛrɛw fana b'o la dumuni wɛrɛ de bɛ kolo kɔnɔ min n'a y'a sama ka bɔ a bɛ se k'a ka fan dilan wa fana hali kolo fana calcium b'a kɔnɔ min b'a to fana bu fana bɛ se k'a ka baara kɛ parce que kolo ni bu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de fɛn min b'a to bu bɛ baara kɛ calcium o bɛ kolo de kɔnɔ donc kolo ni bu bɛ ɲɔgɔn bolo donc n'i m'a faamu k'a fɔ dumuni bɛ di sɛ ma fɛn fila de kama walasa a ka énergie a bɛ baara kɛ n'i y'a yɛrɛ ye yɔrɔ min an b'a fɔ min ma énergie courant énergie cinétique a bɛ min utiliser don o don ani fana a bɛ dumuni min mara walasa ka se ka bu yɛrɛ fara a kan kolo fara a yɛrɛ kan walasa tile 35 sanni tile 40 o ka sɔrɔ i ka sɛ kɔrɔbaya déjà f'i bɛ se k'a kan tigɛ k'a dun n'i m'o faamu a bɛ gɛlɛya i ma parce que i t'a dɔn ko bu ni kolo différence ye min ye mais sisan ni nana ɲɛfɔ siɲɛ wɛrɛ ko dumuni bɛ kɛ tan a bɛ don kolo a bɛ bu o la i b'a dɔn k'a fɔ ko kolo in fiɲɛ b'a kɔnɔ a bɛ nɛkili k'o ye kolo in dumuni de b'a kɔnɔ a bɛ min sama min tɛ dumuni min a b'a kɛ don o don kolo in a b'a to fanga ka don a la kolo in fɛn minnu b'a kɔnɔ n'o tɛ bu tɛ se ka marcher donc dumuni o dumuni n'a b'a kɛ n'a cayara fari ma a bɛ taa kolo de la sani a mago ka taa ma sini ɲinɛ k'a dɔn fana ni sɛ bɛ fan da don o don calcium min bɛ don fan o fan na don o don sɔgɔma a tilancɛ bɛ bɔ kolo la a tɛ bɔ dumuni na a bɛ min kɛ mais n'a ye dumuni caman kɛ n'o y'a sɔrɔ sɛfan dara sisan 24 heures kɔnɔna in na sani sɛfan filanan ka da i bɛ dumuni o dumuni d'a ma a b'o calcium don kolo de kɔnɔ donc o dugusajɛ ni fan kura kan ka na a bɛ taa kolo de ma k'o fana sama ka bɔ ani i bɛ dumuni kura min d'a ma a b'olu fila fara ɲɔgɔn kan ka se k'a ka fan da donc j'espère que a ye nin fana faamu voilà maintenant an bɛna bu fana fɔ yan sisan n'i ye nin bu dayɛlɛ sisan i b'a ye a disi bu kɔnɔ a fɔla ka toli mun de la parce que ni sɛ bɛ pan n'a bɛ kan ka kaman fɛn fangaba de b'o ta donc nin muscle nin ale ka dɔgɔ an b'a fɔ ma ko pectoralis minor ale bɛ kɔnɔna na buba bɛ bu fitinin dɔ bɛ a kɔnɔ o fitinin a bɛ baara caman de kɛ donc tuma dɔ la oxygène t'a bɔ donc oxygène t'a bɔ a bɛ sa n'a sara a bɛ sɔrɔ ka kɛ bilenman ou bien finman donc ale bɛ tiɲɛ joona o de kama an b'an kɔlɔsi o la ani fana sisan min na sɛ mara cayara sɛw bɛ bonya joona sɛ bonyana tellement que collagène a bɛ komi jurukisɛ dɔ bɛ sɛ bu kɔnɔ olu girinyana o de kama finalement sɛ yɛrɛ bu bɛ kɛ jɛman ye munna parce que a pH a bɛ komi acide ni base min b'a la o bɛ jigin ka komi acide donc o b'a to sɛ bɛ kɛ jɛman ye mun y'o kɛ parce que tout simplement an ka sɛw bɛ kan ka bonya tellement maintenant que u bɛ jɛya don na o bɛ se ka dabila cogo min ka dumuni ɲuman d'u ma k'u bila condition ɲuman na walasa bonya ani dumuni ani fanga olu ka se ka ɲɔgɔn dafa donc i y'a mɛn ligne blanche minnu b'a la ni ligne minnu b'a la o ye parce que sɛw bɛ kan ka bonya kojugu sisan donc an bɛ nin kɛ cogo di n'an ye dumuni d'a ma k'a balancer n'an ye dumuni d'a ma k'a to a ka calcium sɔrɔ o b'a to bu bɛ kɛ a n'a yɛrɛ bɛ falen ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛ tant que bu ka girinya fari ma ni sɛ sara fana n'i ye sɛ kan tigɛ komi ni adamaden yɛrɛ banna i yɔrɔ mɔgɔ fari bɛ ja i kan bon sɛ fara fari bɛ ja a kan ten quoi an b'a fɔ ma ko rigor mortis munna parce que n'i y'a sɔrɔ sɛ sogo bɛ komi fɛn min bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ ka bɔ maintenant ni sɛ sara énergie fanga min b'a to fɛnw bɛ don ka bɔ n'a donna a tɛ bɔ o la sɛ fanga bɛ a bu bɛ ja ɲɔgɔn na mun de kan ka k'o la i b'a bila sumaya de la dɔɔni 4 heures de temps parce que sɛ n'i ye sɛ faga i t'a don sur le champ a bɛ komi n'i ye saga faga i kan k'a to saga bɛ sogo fana bɛ mɔ de a bɛ mɔ de donc i b'a to yen heure 4 ɲɔgɔn na sumaya la à peu près 4 degrés n'i y'a bila o la dɔrɔn n'a ye heure 4 kɛ sɛ bɛ mɔ o la a bɛ fɔlɔ ka magaya i bɛ se k'a dun o la a fari tɛ ja kojugu parce que dugu bɛɛ n'a cogoya don maintenant n bɛ nin bɛɛ yira parce que sɛ dilanna mun de kama a fan a n'a bu mais n'i ye sɛ maralaw yɛrɛ ta sɛ marala 100 o 100 i b'a sɔrɔ 90 ni kɔ o ye sɛ poulet de chair de sogo dama nin ye sɛfan ye parce que sɛfan bɛ mɔgɔ fa joona donc mɔgɔ t'a dun kosɛbɛ n'i ye sɛfan kelen dun tile kɔnɔ a b'i bɔ déjà a bɛ énergie bɛɛ d'i ma i kan ka fɛn o fɛn dun i ka protéine a b'o bɛɛ d'i ma dans la journée donc sisan n'i ye jateminɛ sisan ni bu o bu bɛ yan a kɛra sɛ ka matarali fɛ kama mais a kɛra parce que anw bɛ fɛ ka n'an bɛ aviculture kɛ an b'a kɛ dumuni de kama donc nin sɛ partie kelen bɛɛ min bɛ yan a bu kelen bɛɛ a dilanna cogo min o ye sɛ ye dumuni dɔ de kɛ k'a bonya n'an bɛna video prochaine kan an bɛna kuma o kan k'a yira bu in yɛrɛ bɛ dilan cogo di pour que sɛdennin min komi gramme damani a bɛ kɛ kilo 2 ye mun bɛ kilo in fara a kan dumuni sugu jumɛn kan ka d'a ma o bɛɛ bɛna discuter mais n'a k'a faamu dɔrɔn sɛ bu ni sɛ kolo nafa de b'u la baara de b'u la sɛ kɔnɔ donc dumuni o dumuni bɛ di a bɛ di pour que kolo ni bu ka se ka ɲɔgɔn dafa u ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye donc vraiment aw bɛɛ ni ce aw ni baraji j'espère que nin bɛ aw dɛmɛ dɔɔni walasa sani n'an bɛna don dumuni ni fɛnw na k'a sɔrɔ aw ka sɛ fana bu n'a kolo faamu a kɔnɔna na donc k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ sen wɛrɛ